ka kɛɲɛ ni yɛrɛkofɔw baaraw ye kamala harris ka kan ka taa indiana sigida la rupibilikɛnw kɛlen bɛ ka yɔrɔ min minɛ ani donald trump ka kan ka taa a kaa lajɛ fɔlɔ kɛ yɔrɔ min na. kabini joba idel ni bɔra a ka san ba fila ni mugan ni naani jamanakuntigiya ɲini cɛbɔyaw kɔnɔna na. demokaratiw ye a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka cɛbɔ ka sɛbɛntiyali kalataw bila sen kan bɔlɔlɔsiraw fɛ sanni utukalu tile wolonwula ni ɲ o waati fɔlen nu kɔfɛ chicago. a kɛnɛ dayɛlɛlen do cɛbɔw ye minnu mana se ka delege kɛmɛ saba ɲɔgɔnna ka sɛbɛntiyali bolonɔgɔ bilaw sɔrɔ kɔnvansiɔn senfɛ ne cɛbɔw cayara sugandili bena waatijan ta ka taa se fɔɔ tile caaman ɲɔgɔnna kɔnɔna la nga ne madamu haris kɛra cɛbɔ kelen ye sugandili bena daminɛ utukalo tile fɔlɔ la la parti demokratiki ye a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛle na k'u tena sugandili ka kɔn utukalo tile fɔlɔ ko wa u akunche a kuncɛ utukalo tile wolonfila la fɛnɛ ape ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw ye ka seliw kɛ ka fɔ ko madame haris ye kan caman sɔrɔ ka ban min bɛ na sɛbɛntiyaliw d'a ma k'a kɛ cɛbɔ ye. republikan parti ɲɛmɔgɔ ye kankari gɛlɛn gosi u ka tɔndenw ye dankaridi waleya la ka kɛɲɛ ni siya woloma taabolow ka ɲɛsin jamanakuntigi dankan kamala haris ma k'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na jamanakuntigi kɔrɔ donald trump an' ka yɛrɛkɛfɔkulu tɔndenw b'a la ka ɲini ka u fadenkɛkura demokirati in ka k republicɛw unka wasadenw ka gundola tɔnsigi sen fɛ taratadonna richard Hudson, rnc komité republicain national du congrɛs ale ye a ɲini wasadenw fɛ k'u ka u yɛrɛ minɛ madam haris politiki baaraw ma k'a jamana kuntiki ka dankanya kɔnɔna nunu na a kamala haris ka, yere yɛrɛ ko ye mike johnson wasaden nyema ale ni laselu kɛ